An bɛ sibiri la juye kalo tile tan ani seeki san 2026 ani wɔɔrɔ an ka foli ni waleɲumandɔn o bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a y'aw bisimila Mali kunnafoni kan don kibaruya olu kɛnɛ kan. Maa o maa i sigilen don Mali kɔnɔ walima i sigilen don Mali kɔ kan n'i kɛra maa ye mun ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka lagosi ta ka ɲɛsin Mali ma walima ka Mali jugu dɛmɛ Mali kɔ kan a ka ja ka taa bamaciwale tigilamaw dɛmɛ ni bɔkolo kɛlɛma i ka malidenya sɛbɛn ni o ye nationalité o bɛ se k'a minɛ i la. Kununko juye kalo tile 17 san 2026 an ka jamana marabakulu ka ladala ɲɔgɔnye mun ni a bɛ wele nanzarakan na conseil des ministres o kɛnɛ sigira kulubakaw olu fɛ nɔ mun ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana kuntigi bolo général d'armée Asimi Goïta u ye yɛlɛma don an ka jamana sariya sen dɔw la mun bɛ tali kɛ malidenya o kan u y'a jira k'a fɔ ko maa o maa ni e ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin bamaciwale tigilamakulu ma walima ka dangari kɛ Mali ka yɛrɛya o la a ka ja ka Mali jugu dɛmɛ Mali kɔ kan ni bɔkaro kɔni kalama e ka malidenya sɛbɛn ni o ye nationalité ye o bɛ se k'a minɛ i la u kɔni ye nin sariya sen ninnu ta kununko juma juye kalo tile 17 san 2026 an ka jamana ale kɔnɔna na. Halisa an bɛ to an ka jamana minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye hokumu kɔnɔna na kununko juma kelen juye kalo tile 17 san 2026 an ka jamana minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye senfɛ u ye tali kɛ baara kura dɔ o bɛna sigi sen kan Kulukoro marabolo kɔnɔna na mun bɛ tali kɛ fɛn min ye installation solaire ni o ye ka panneau kɔni sigi Kulukoro marabolo kɔnɔna na mun musaka bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 44 bɔɲɔnko ani CFA wari miliyɔn 368 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni centrale solaire kura mun ni a bɛna sigi Kulukoro marabolo kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye ni ka dɔbɔ kurantigɛba mun ni o bɛ an ka faba kɔnɔna na a ka ja ka taa se Mali marayɔrɔ tɔw olu ma kunnafoniyaw tilara ka jira tuguni k'a fɔ ko an ka jamana marabaaw kɔni b'a la ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa Mali bɛ degun mun kɔnɔna na ni o ye kuranko gɛlɛya u bɛ se ka nɔgɔya cogoya mun na. An ka jamana cakɛ bonda mun bɛ wele ko INPS Institut national de prévoyance sociale ale kɔni ye a ka cakɛla maa 48 kɔni bila ka bɔ baara la ka sababuya kɛ a y'a jira k'a fɔ ko ni maa 48 minnu ni olu bilara ka bɔ INPS kɔni baara la k'a bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ye papier mun ni u kan ka o ɲini ka don INPS baara la ni a bɛ wele ko diplôme ko kɔni yɛlɛmalen don ni o ye falsification ye o de hukumu kɔnɔna na INPS ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ k'u ka cakɛla maa 48 olu kɔni bilara ka bɔ INPS baara la ka sababuya kɛ majɛ dɔw b'u ka sɛbɛnw kɔni jɛn ni o ye diplôme mun ni u y'a falsifier yaasa u ka se ka baara sɔrɔ INPS la an ye kunnafoniyaw sɔrɔ kununko juma juye kalo tile 18 san 2026 bi sɔgɔmada in na fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw kɔni solila ni ka binganiwale ta k'an ka wolomasiri tabaw ka convoi dɔ sɛgɛrɛ Kidali marabolo ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali dugu mun ni a bɛ wele ko Tabrishata État major général des armées ale ye kunnafoniya di kɛ ka sanga ni bi sibiri juye kalo tile 18 san 2026 ko an ka finitigilaka n'u dɛmɛbagakulu Afrika kɔri maaw ka convoi dɔ tɛmɛntɔla Kidali marabolo kɔnɔna na bamaciwale tigilamaw jatigɛwale tigilamaw kɔni binganiwale ta ni ka nin convoi kɔfɔlen kɔni sɛgɛrɛ an bɛ wagati min na ko sisan ko an ka finitigilakaw kɔni b'a la ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa u bɛ se ka anbisikadi mun ni bamaciwale tigilamaw y'a da an ka finitigilakaw ɲɛ u bɛ se ka anbisikadi wuli ni ka dankari kɛ bamaciwale tigilamakulu ninnu bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana ale kɔnɔna na État major général des armées ko a bɛ kunnafoniya di bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi an bɛ wagati min na ko sisan finitigilakaw kɔni bɛ wuli ka jɔ kɔni na yaasa fɛn min ye nin waleya ninnu u bɛ se ka ban cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna na an b'a fɔ Ala ka sɛbɛnya di an ka finitigilakaw olu ma. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan fɛn min ye tɔn ka dugudenw olu kɔni bɛ jɔrɔ hokumu kɔnɔna na sanga a n'a ka wagati kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko jatigɛwale tigilamaw kɔni bɛ taa maaw jaso tɔn ka dugu kɔnɔna na sanga a n'a ka wagati ni ka u bɔnɛ u ni na dɔgɔkun tɛmɛnen busew ka ɲɛmaa dɔ ale kɔni jasora tɔn ka dugu kɔnɔna na sugudɔnya yɛrɛ fɛ wagati damadɔ o kɔfɛ maaw kɔni ye busew ka ɲɛmɔgɔ kɔni su o ye kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko jatigɛwale tigilamaw kɔni bɛ nin waleya in kɛ kuma bɛɛ tɔn ka dugu ale kɔnɔna na u kɔni bɛ wele bila an ka jamana marabaaw a fɔ ka taa se an ka jamana finitigilaka ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan yaasa fɛn min ye bamaciwale tigilamaw kɔni bɛ ka maaw jasoli mun kɛ tɔn ka dugu ale kɔnɔna na yaasa fɛɛrɛ bɛ se k'a sɔrɔ a la cogoya mun na. An ka jamana cakɛ bonda mun ka baara ɲɛsin bɛ sanni feere ale ni dala dumunifɛnw kɔlɔsili ma ni a bɛ wele ko DGCC kununko juye kalo tile 17 san 2026 olu ye wulikajɔ dɔ sabati Bamako dugu kɔnɔna na mun kɛra sababu ye u ye kɛnkɛri caman kɔni datugu
o y'a dira k'a fɔ ko nin kɛnkayiri kofɔlen minnu ni kɔni datuguna DGCC fɛ k'u kɔni tun tala ka siman kɔni prix kɔni bato o ye jamana kɛlen don ka prix mun fɔ siman na ni o ye tɔni ni o ye 120 000 francs nanzarakan na ko nin kɛnkayiri kofɔlen ninnu kɔni tun bɛ ka siman feere prix la mun kɔni ka ca ni 120 000 ye o de hukumu kɔnɔna na DGCC a kɔni wuli ka jɔ sabati ni ka nin kɛnkayiri kofɔlen ninnu kɔni datugu u tilara ka wele bila jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ni ka numéro vert dɔw sigi sen kan ni maa o maa n'i ye siman feere butigi ye mun kɔni b'a la ka siman feere tɔni na mun kɔni ka ca ni 24,000 bɔɲɔnko ye k'i ka wele bila numéro la ni o ye nɛgɛjuru sira 36 fu 88 ni o ye nanzarakan na 36 088 ye ale ni fɔ ka taa se 36 fu 99 ni o ye nanzarakan na 36 099 ye kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni nɛgɛjuru sira kofɔlen ninnu kɔni bɛ baara kɛ ka ta ntɛnɛn ka taga bila juma la nɛgɛ kaɲa 7 fɔ ka taa se nɛgɛ kaɲa 17 ma an ka jamana minisiri kɔrɔ Dr Choguel Kogala Mayiga ale kɔni lamɛnna kiiri tigilamaw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni a bɛ wele ko chambre civile d'instruction de la cour suprême ma olu fɛ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana premier ministre kɔrɔ ni o ye Dr Choguel Kogala Mayiga ale welela cour suprême maaw fɛ ni ka taa ɲininkali damadɔ olu k'a la ka sanga ni a minɛkun kɔni ye an ka jamana kiiri tigilamaw olu fɛ fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la an bɛ taa kɔkan kibaruya olu la nanzarakan na ko l'ennemi de mon ennemi est mon ami ni o ye n jugu o jugu o ye n terikɛ ye Senegali marabaaw ta o bɛ kana kɛ o ye kununko juma juillet kalo tile 17 san 2026 Macky Sall ale kɔni bisimila la fɛn min ye Senegali jamana ɲɛmaa fɛ Basiru Diomaye Faye min senfɛ maa bayirika caman de bɔra ni ka Senegali jamana kuntigi kɔrɔ Macky Sall kɔni bisimila kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Macky Sall kɔni ka nali kɔni Senegali dugu kɔnɔna na ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye a kɛlen don k'i kanbɔ fɛn min ye Nations Unies jamana ɲɛmaaya ɲini kɔniw nɔfɛ ni o ye ONU ye o de hukumu kɔnɔna na Senegali jamana kuntigi kɔrɔ Macky Sall ale kɔni nana dɛmɛ ɲini Senegali jamana fɛ yaasa a bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ Nations Unies ka ɲɛmaaya kalafilimu ni o bolo dalen don ka wagati natɔ olu kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na a wulila ni ka na Senegali faba ale kɔnɔna na kunnafoniya dɔ olu kɛra ka jira tuguni k'a fɔ ko fɛn min ye Senegali jamana kuntigi kɔrɔ Macky Sall ale nali mun filɛ nin ye Senegali jamana kɔnɔna na ni a bisimilala Senegali jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye fɛ ko yalama a kɔni tɛ ka nin kɛ yaasa fɛn min ye a ka jamana premier ministre kɔrɔ ni o ye Ousmane Sonko yaasa a bɛ se ka sebaya sɔrɔ o kan cogo min na don n'a nataw la u ka jamana ɲɛmaaya ɲini olu la wa an bɛ wagati min na ko sisan maa dɔw kɔni b'a la k'u yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko fɛn min ye bolodiɲɔgɔnna mun ni o bɛ Basiru Diomaye Faye ale ni Senegali jamana kuntigi kɔrɔ Macky Sall kɔni cɛ ko yalama ko nin tɛ fɛɛrɛw ye k'a sigi sen kan don n'a nataw la yaasa ka jamana ɲɛmaaya kalafili mun ni o bɛna kɛ san 2029 Senegali jamana kɔnɔna na ni ka o baara olu sigi sen kan wa an bɛ taa Côte d'Ivoire ka olu fɛ an bɛ wagati min na ko sisan Faransi ka jamana fanga senamatɔn ɲɛmaa ni o ye Jean-Luc Mélenchon Côte d'Ivoire jamana kɔni b'a fɛ ka Jean-Luc Mélenchon kɔni wele kiiri tigilama olu ɲɛkɔrɔ k'a sababuya kɛ k'a ye kumakan dɔ ta ni k'u ka jamana kuntigi ni o ye Alassane Dramane Ouattara kɔni sɛgɛrɛ kumakan mun bɛ tali kɛ a y'a jira k'a fɔ ko Alassane Dramane Ouattara kɔni ye maa minnu ni olu tun kan ka fanga sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna na ko Alassane Dramane Ouattara kɔni olu bɛɛ lajɛlen éliminer ni ka olu bɔ a senkɔrɔ yaasa a bɛ se ka to fanga la kuda ye o de hukumu kɔnɔna na Côte d'Ivoire jamana kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa u bɛ se ka Faransi ka fanga senamatɔn ɲɛmaa ni o ye Jean-Luc Mélenchon ka wele kiiri tigilama olu ɲɛkɔrɔ Mali farikolo ɲɛnajɛlaw dusuma kacilen don ka sababuya kɛ Mali ntolancilaw ka jɔkɔlɔsiba kɔrɔ ni o ye Germain Berté ale fatura kununko juma juillet kalo tile 17 san 2026 Segu ka olu fɛ yen nɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ ale la
aw minnu tun bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi sibiri kunnafoniya olu la mun lasera aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ Yaya J Samake an b'a fɔ aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na k'an ka finitigilakaw fanga se jamana lakanani o sira fɛ